kuma sola sɔrɔ an bɛna don an ka walawalali babu kɔnɔna la i n'a fɔ bakurubaw la an tun ye walawalali babu fɔ aw ɲɛna ka ban ni o bɛ tali kɛ k'a fɔ ko sibiri don bingani wale kɔni kɛra jijenikaw fɛ yen nɔ min yɛrɛ kɛra sababu ye maa fila olu ni kɔni tora ni waleya cɛjugu in na isa kaba siribe ale ye ɲinini k'a ko kan a bɛ la ɲɛfɔli kɛ an ye. Awa Sidibe i ni sɔgɔma. An bɛ foli di ma ka foli di an lamɛnbagaw n'an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma o mana kɛ fan o fan kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu b'an lajɛ kɔkan jamanaw kan an bɛ u fo k'u waleɲuman dɔn. A kun kɛra fama ye tile fila. Tile fila kabi juma don a ma ɲɔgɔn ye hali n'o y'a sɔrɔ ne kɔni tun bɛ k'e lamɛn kunun wula fɛ. Tɔpere nouveau. Ok an nisɔndiyalen ɲɔgɔn lasɔrɔ sɔgɔmada in na bi sɔgɔmada in na décryptage babu kɔni a man di kosɛbɛ a ka d'an ye i ka ɲɛfɔli kɛ e sera ka kunnafoniya jumɛnw de sɔrɔ ni bingani wale in kan. I y'a fɔ cogo min a kunnafoni man di hali dɔɔni ka sɔrɔ kɛ baara in yɛrɛ kɛra jijeni ani jɛma de ni ɲɔgɔn cɛ Kulukɔrɔ mara ani Kayi mara ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ dugu fila fana ni ɲɔgɔn cɛ dugu minnu n'o ye Sebebugu ani Sirado olu ni ɲɔgɔn cɛ Sebebugu ni Sirado olu yɛrɛ bɛ jɛma jijeni o commune de kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ wagati laban na a yera k'a fɔ gɛlɛyaba bɛ jijeni ni jɛma sira in ni ɲɔgɔn cɛ jateminɛw y'a yira o de hukumu kɔnɔ an ye kunnafoni kun fɔlɔ minnu sɔrɔ o ye k'a fɔ maa banbaganci dɔw taara ka taa dankari min ye Marokukaw olu ka camion bolilaw olu ka convoi janba dɔ i b'a ye k'a fɔ u ye u kunbɛn u ye fɛn fɔlɔ min kɛ o ye mobili bolila ka mugu ci o la fɔlɔ ani mɔgɔ min bɛ o mobili bɛɛ la ɲɛfɛ ta u ye mugu ci o chauffeur kɛ la mɔgɔ min b'a kɛrɛfɛ ka mugu ci o fana na sabanan fana tun bɛ mobili in kɔnɔ o ye mugu ci o la nka o man taɲa nka mɔgɔ fila minnu ni olu kɔni bɛ mobili ninnu ɲɛfɛ u ye olu bɔnɛ u ni na o yɔrɔnin bɛɛ kunnafoni minnu sɔrɔla o ye k'a fɔ maa ninnu yɛrɛ maa naani de tun don maa naani minnu n'i b'a dɔn k'a fɔ u labɛnnen don labɛn cogo min na i b'a dɔn k'a fɔ ko maa gansanw tɛ hali surasi finitigilakaw bɛ baara kɛ ni nɛgɛjuru sira minnu n'a bɛ f'a ma ko taliki waliki olu tun b'u bolo ka fara o kan gilet pare-balles min b'a to kisɛ tɛ se ka i sɔrɔ ka se hakɛ dɔ ma o fana b'u la i b'a dɔn k'a fɔ maaw don minnu labɛnnen don kosɛbɛ baara in kama donc u ye nin baara kɛ ka taa o cogoya la tɛ u ma nafolo bɔ mɔgɔ ninnu kun mobili ninnu yɛrɛ dun fana ye da dumunifɛnw de bɛ mobili ninnu kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la yiridenw fruits mobili ninnu b'olu de ta ka bɔ n'u ye Maroc ka na an b'a dɔn k'a fɔ caman bɛ an ka sugu kɔnɔ Maroc lemurubaw n'a namasaw n'a fɛn o mobili de don k'a ye k'a fɔ ka na mɔgɔ fila faga o mobiliw kɔnɔ u ma namasa ta u ma foyi ta u ma hali wari bɔ mɔgɔ ninnu pɔsi kɔnɔ o ye dabalibanko ye k'u kɔ don o cogoya la ten tɔ donc kunnafoni fɔlɔ minnu sɔrɔla o ye olu ye mɔgɔ sabanan min ni o tun bɛ ko in yɛrɛ la o banana k'o cɛ ka taa n'o ye joona joona jijeni dɔgɔtɔrɔso la yanni a ka sɛnsɛn ka se Bamakɔ yan nɔ donc Fanta Tomota kunnafoni jɛlen min o ye k'a fɔ Marokuka mobili bolila fila olu de bɔnna n'u ni na yɔrɔnin kelen ko in na o kunnafoni de bɛ yen nɔ. Kaba nin bingani wale an bɛ se k'a fɔ a bɛ ka se niveau min na sa a bɛ maa kamana gan sabula a ye kɔrɔnfɛla tɛmɛ k'an ka jamana camancɛ marabolo tɛmɛ jijeni mara an bɛ se k'a fɔ o bɛ an ka jamana tilebiyan fan fɛ ka taa bingani wale fo o niveau la yalima jɔrɔna ko ye jumɛn ye. Jɔrɔna ko ye min ye kabi san 2019 an y'a ye k'a fɔ kunnafoniw sɔrɔla k'a fɔ ko mɔgɔ caman y'a fɔ ko mɔgɔ dɔw bɛ munumunu na k'a daminɛ Kolokani ka yɛlɛn ka taa fo jijeni ka taa fo jɛma ka taa fo Nara yan fan fɛ kabi san 2019 kunnafoni gafew yɛrɛ y'a fɔ ka caya k'a fɔ ko maa ninnu yera o fan ninnu fɛ nka n hakili la a kunnafoni ma taa ba la bi na kɔni siga t'a la kunnafoniw bɛ minnu yira o ye k'a fɔ a bɛ i b'a fɔ jatigɛ walekɛlaw yɛrɛ bɛ ka transiter ka bɔ camancɛ yan fan fɛ ka t'u dagayɔrɔ kɛ ni fanfɛla ninnu ye bon camancɛ yan fan dun fana ta daminɛna ni cogoya kelen de la tantɔ san 2014 mɔgɔw commencera k'a fɔ ko ko mouvement dɔw bɛ ka kɛ jamana camancɛ yan fan fɛ ko u m'a faamu ko ni wuli ka jɔ ma kɛ k'a bɛ kɛ gɛlɛyaba ye nka o kɛra o cogoya la tentɔ wuli ka jɔ ma kɛ an bɛ se san 2016 san 2017 ma mɔgɔ kun o y'a sɔrɔ camancɛ yan fan tiɲɛna bon nin yɔrɔ in fana ni k'a daminɛ kabi nɛgɛla i hakili b'a la k'a daminɛ marisi ka na jouer la attaque 2 fo 3 ɲɔgɔnna kɛra Seri ni Amadu ninnu ka yɔrɔ fan fɛ ka yɛlɛ ka bɔ o wagati mɔgɔw y'a daminɛ k'a fɔ ko an t'an janto jamana nin côté in na mais o an hakili la
a ko i b'a fɔ k'a ma ta ba la ni kɔni y'a siɲɛ fɔlɔ ye hali n'o y'a sɔrɔ attaque fɛn fɛn kɛra mɔgɔw tun ma bɔnɛ a nin na nka nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye mɔgɔw ka bɔnɛ u nin na a kɛra mɔgɔw ye minnu tɛ malikaw ye nka pour le moment hakili kan ka to a la ka sɔrɔ kɛ k'a daminɛ nɛgɛla ka yɛlɛn ka t'i yɛrɛ sɔrɔ fo jijeni ka taa nara ka taa jɛma ka yɛlɛn ka taa fo sanfɛ i b'a ye ka fɔ i mana dugula mɔgɔ fɛn fɛn ɲininka yen nɔ mɔgɔ caman ye ne wele k'a daminɛ sibiri fo kunu kari mɔgɔ caman ye ne wele k'a fɔ ne tiɲɛ n ka tiɲɛ na an kɔni n'u bɛ ɲɔgɔn ye nka an b'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye tuma o tuma maire dɔw yɛrɛ b'a yɔrɔ la minnu y'a fɔ ne ye k'a fɔ k'olu yɛrɛ wulila ka na fo bamakɔ ka n'a ɲɛfɔ jamana marabagaw ye kabi wagati jan ko mɔgɔ dɔw bɛ to ka taa misiriw kɔnɔ ka taa mɔgɔw babali mɔgɔ jama fara ɲɔgɔn kan mana kɛ tuma o tuma ko mɔgɔ marifatigi dɔw bɛ na moto la ka n'u jɔ tuma dɔw la u bɛ mɔgɔw girin ka a ɲɔgɔnnajɛw tiɲɛ kɔɲɔ yɔrɔw ni ko wɛrɛw ko kɔni dabilala ni sigida ninnu dugu ninnu caman na dugubaw tɛmɛ dugu misɛnnin caman bɛ yen nɔ aw tɛ se ka kɔɲɔ daga yɛrɛ sigi bilen ni sigida donc o kɔrɔ ye k'a fɔ a ko bɛ niveau min na a tɛ janya bilen a ko tɔ bɛ gɛlɛya donc il faut que jamana ɲɛmɔgɔ ka jateminɛ k'o la ko in kɔni bi in na nin y'a dankɛnɛmalen ye k'a fɔ ko jatigɛ walekɛlaw dili donna nin yɔrɔ in fana na. Kaba o donna sisan mun de kan ka kɛ sabula ni jijeni marabolo dɔrɔn tɛ Mali dugumisɛnnin caman bɛ yen nɔ a duguladenw tɔɔrɔlen don ka sababuya kɛ ni jatigɛ wale n'a ɲɔgɔnnaw ye maa caman ka mɔgɔ bɔnɛna u ni na an dun yɛrɛ fɛ yan nɔ faaba kɔnɔ yan maaw hakilina ta ye min ye fanga furancɛ f'an ka dɔ ka fara kan an ka taa kalataw la mun de kan ka kɛ. Min kan ka kɛ o de ye fɔlɔ n'i ye ko yɛrɛ jateminɛ sira min filɛ nin ye bi in na nin y'an jigiba de kabi gɛlɛya donna Côte d'Ivoire wagati min mɔgɔw y'u kun ɲɛsin nin sira in de ma i b'a dɔn k'a fɔ nin sira in bɛ siraw fɛ bi in na sira min ni a nafa ka bon Mali sɔrɔ yɛrɛ la kosɛbɛ nin sira kelen in de kan mobiliba minnu bɛ bɔ Sénégal olu bɛ tɛmɛ ni nin sira kelen de mobiliba minnu bɛ bɔ Mauritanie olu bɛ tɛmɛ ni nin sira kelen de mobiliba minnu bɛ bɔ Maroc olu bɛ tɛmɛ ni nin sira kelen de i b'a dɔn k'a fɔ anw ni olu cɛ jago waralen don ka se hakɛ dɔ ma bi an ka fɛn caman bɛ bɔ nin côté in fɛ ka tɛmɛ Côte d'Ivoire kan ka tɛmɛ Burkina kan ka tɛmɛ yɔrɔ wɛrɛ kan an b'a dɔn k'a fɔ kɔgɔji tɛ Burkina hali n'o y'a sɔrɔ an bɛ taa fɛn wɛrɛw ɲini ye mais nin sira in min filɛ nin ye sincèrement an ka minɛn camanba de bɔ nin sira in kan n'i y'o ta k'o jateminɛ k'a ye k'a fɔ bala bɛna don o ko la walima bisibasa bɛna don o ko la jamana ɲɛmɔgɔw marabagaw man k'u sigi cogoya si la ko o kɛtɔla ye min kan ka kɛ anw b'a fɔ tuma o tuma présence de l'armée a man kan ni ɲɔgɔn sira important ne bi in na k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ se ka dugu 5 dugu 6 kɛ i tɛ finitigilaka ye ce n'est vraiment pas normal k'a fɔ k'i bɛ se ka dugu 5 dugu 6 kɛ i tɛ hali finitigilaka kelen ɲɛ la o man kan bi cogoya si la o man kan alors que n'i yɛrɛ taara nin yɔrɔ nin na et puis nin yɔrɔ in yɛrɛ tagama ye min ye c'est que i bɛ se ka distance janw boli hali i tɛ dugu ye kungo kɔnɔna dɔ bɛ yen nɔ kungo kɔnɔna min n'o fana tugulen don ba la n'u b'a fɔ ma ko dado forêt de dado i b'a ye k'a fɔ o kungo kɔnɔna bɛɛ sɔnn'a ma bi k'a fɔ ko maa ninnu daga yɔrɔ ye wa n'u y'u ka kojugu kɛ u bɛ don o kungo kɔnɔ ka t'u yɛrɛ sɔrɔ ba la directement donc n'i ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ fɛn min kan ka kɛ bi joona joona o ye ka effectif caya sira in kan jijeni jɛma sira ka taa fo Kayi ka effectif caya o kan hali ni kan ma sigi surasi dagaw ka sigi parce que terroriste kɛlɛ bi na anw tɛ expert y'a la mais Fanta Tomota terroriste ye mɔgɔ 5 mɔgɔ 6 kuma dɔ la mɔgɔ 2 a ka dɔgɔ n'i ye terroriste kɛtɔ ye ka attaque kɛ ni mɔgɔ 100 walima mɔgɔ 40 ɲɔgɔnna ye ça veut dire que u bɛna taa dugu kunturu de ci sinon u bɛ en petit groupe u bɛ attaque kɛ mais ni u b'o kɛ en petit groupe n'o y'a sɔrɔ armée fana ni ka détachement misɛnninw bɛ yen nɔ a b'u empêcher u ka mouvement la tuma dɔw la walima tuma dɔw la attaque bɛ ɲɛsin armée yɛrɛ ma fɔlɔ k'a essayer ka armée bɔ yen yan'a ka se population ma armée dun sigi kunba ye o de ye ka population protéger donc u ni armée ka kari ɲɔgɔn na tuma dɔw la o ka fisa u ni population ka kari ɲɔgɔn na n'u ni armée karila ɲɔgɔn na peut-être que armée bɛ se ka dankari u la donc il faut vraiment une présence accrue de l'armée ni yɔrɔ na ni zone na vraiment a man kan cogoya si la n bɛ segin a kan a man kan cogoya si la ni zone bɛ cogo min bi k'a fɔ k'i bɛ dugu 3 dugu 4 kɛ ka sɔrɔ i ni finitigila ka foyi ma ɲɔgɔn ye d'accord voilà
kuma kuncɛ kuma ye min ye ni min daminɛlen filɛ ni cogoya la tantɔ an bɛ duwawuba de don ni nin ko ninnu fura ala ka hakili ɲuman di jamana marabagaw ma fura ka sɔrɔ ninnu na joona ka sɔrɔ kɛ nin sira in mana tiɲɛ o degun bɛ bonya kosɛbɛ c'est vrai que sira in yɛrɛ tagama yɛrɛ fɛnɛ ka gɛlɛn parce que sira man ɲi a gidɔrɔn man ɲi hali dɔɔni mɔgɔw bɛ jigin fo ŋaɲa kɔnɔ tuma dɔ la mobiliw bɛ bin fɛngɛw bɛ kɛ n'a fɔra k'a fɔ ko mobiliw bɛ tiɲɛ mɔgɔw bɛ to sigilen tile fila sɔrɔ siraba de don n'a fɔra k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ se ka sigi ka tile fila tile saba kɛ k'u ka mécanicien ma kɔnɔ ni terroriste ko donn'o la aw laban bɛ taa k'aw ka mobili to kungo kɔnɔna la ka sababu kɛ mɔgɔw bɛ siran terroriste kana n'i dalen k'i kan tigɛ ka taa n'i sen fila donc ni bagabagali terroriste dun ka laɲini ye o de ye k'aw baga k'aw lasiran n y'a fɔ n ko u ma foyi ta mɔgɔ ninnu kun an bɛ min kuma la tantɔ laɲini ye o de ye wa a wajibi de an b'a kuma fɔ a ka dɔn k'a fɔ k'u bɛ yen ka mɔgɔw lasiran ka mɔgɔw ja tigɛ a ka dɔn k'a fɔ ko aw tɛ se ka foyi k'aw yɛrɛ ye bilen terroriste ka baara ye o de ye wa u bɛ k'o objectif atteindre donc bi na fo waleya de ka kɛ ka se k'o terreur jɔ parce que terreur dɔ ye ka mɔgɔw faga terreur dɔ ye ka mɔgɔw lasiran terreur dɔ ye ka kana gɛlɛ walew ta ka mɔgɔw sɛgɛrɛ o ko de bɛ sen na wa o de bɛ ka préparer n'a tɛmɛna nin kan mɔgɔ tɛ mouvement yɛrɛ ka sira in kan n'o kɛra o bɛ jouer an ka sɔrɔ kan. O bɛ jouer an ka sɔrɔ kan kosɛbɛ bi na maaw sirannen don maa caman bɛ yen nɔ u sirannen don u sisow kɔnɔna la o dugu caman bɛ yen nɔ u tɛ se ka bɔ u ka duguw da fɛ o dugu ka ca n'a fɔra sɔrɔ fana ɲinini sira fɛ gɛlɛyabaw bɛ na don a la ni banbanciya wale ninnu na ko jamana marabagaw u k'a jateminɛ k'a lajɛ ko maliden sɛgɛnna nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na jɛmukan na k'a b'a foli kan laban. Foli n b'a di n terikɛ Salifu Jara ma k'a bɛ lamɛnni la n terikɛ k'an famana kojugu ko cogo di an bɛ Amadu Jalo fo yan fo Jɛnɛkaw fɛ yen nɔ ale fana ye jɛmukan in kanubagaba ye Aziz Mayiga n terikɛ don n ka cɛkɔrɔba don n b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka foli di Amadu Kuyate Aba ma yan fo Segu Honorable Jarasuba k'a bɛ ka an lamɛn nin wagati la an bɛ a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka foli di kanubaga bɛɛ lajɛlen ma Yakuba Sise a tɛ Tɔnbɔkutu dɛ a bɛ Bamakɔ yan munumunu na an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a fana ye jɛmukan in kanubagaba ye an bɛ foli di kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma Fanta Tɔmɔta Zakaria Kone yan fɔ Bagadaji kanubagaba don an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn maa o maa b'an wele ka bɔ Congo Brazzaville Côte d'Ivoire kaw fana bɛ ka caya lamɛnbagaw la siga fosi t'a la Côte d'Ivoire kaw bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ Buwake i b'a dɔn an ka jɛmukan ninnu lajɛlen don yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo. Kanubaga kelen kelen na bɛ fɔ Isa Kaba k'i yɛrɛ fo don o don ɲinini ani walawalali la baara nɔgɔn ale tɛ an bɛ an kanubaga bɛɛ lajɛlen fo ni sanga kɔnɔna la an bɛ taga Tɔnbɔkutu Laji Cero ale bɛ ka an lajɛ an bɛ a n'a furumuso fo ni wagati kɔnɔna la an ma ɲinɛ Ibrahim Kelen Jarakɔ ale n'a furumuso Nba Magan Kone u bɛ Kita an ka foli bɛ u ye an ma ɲinɛ MC Darakɔ ka bɔ Kitakaw fɛ yen nɔ Baji Kamiya Nyoro di Sahel ani Hadiba ka bɔ Ba Service la Nyoro di Sahel kɔnɔna la an ka foli bɛ u ye ne yɛrɛ ka musokɔrɔba Madame Sal Tanti Jaba an ka foli bɛ a ye an ma ɲinɛ Nana Kasa Marakɔ ne b'a dɔn fo yan fɔ Faransi Safiatou Traoré ne ka musokɔrɔba don ko ani ɲagantuma a ma ka kɛɲɛ ni u ka wagati cogoya ye fankelen jara an b'a fɔ ni wagati kɔnɔna la Bajanbugu la Madame Sisoko Fanta Keita an ma ɲinɛ a kɔ Dawuda Magasa ka sɔgɔlen no an na an b'a fɔ Bakari Banbera ale bɛ san an bɛ Elhaji Burama Fofana fo 500 ale fɛnɛ bɛ sankaw fɛ yen nɔ an sera ka maa min tɔgɔ fɔ an bɛ kanubaga kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fo bi tɛnɛ septembre kalo tile 13 renouveau matin bɛ datugu yan yɔrɔ la nɛgɛ kaɲɛ 9 Adel Samaki bɛ dugu kunkan ko kɛnɛ sigi sini sɔgɔma 7h15 an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ala ka tile yɛrɛ Renouveau FM Bacɛma Fara